Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn an seginna an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ journaliste Seydou i k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maana sunkaloba in i k'a dɔn an b'ala k'an dɛmɛ e ko tile 15 walima tile 17 an t'o la sa de ayi dɛ an sera tile 10 fɔlɔ kɔni ma awɔ ala ka yakili sigi ala ka limaniya de ye o do ko ye limaniya do ala ni nga cɛ kuya su ye limaniya ye n'o tɛ ni hali y'i sun ka si frigo kɔnɔ wala ka si glace bara kɔnɔ sun bi tigi la o de b'a tɔ juguya o b'a tɔ juguya walima jisuma manamanani k'o sa ka to k'o i da i la o bɛɛ b'a juguya o bɛɛ b'a juguya wa sun ka jugu maa ma i b'a dɔn wa maa min bɛ kilim kɔrɔ awɔ sun ka jugu de ma fo k'a fɔ a da jila n ko fi nuguden bɛ samasa nuguden ale de bɛ kɔngɔ juguya kilimu Jean Seydou o b'i dasili min kɛ kamalen dɔ b'anw ka sigida la a tɔgɔ ye ko Numu ne b'a wele ko Ba Numu maa tɛ nkalon tigɛ a ye ale de y'a fɔ n ye ko u ka sigida la ko ayiwa cɛkɔrɔbaw dalen bɛ misiri da la 14h entre 14h et 15h y'a dɔn waati ma ɲi o b'a sɔrɔ tile b'a 12 la Jean Seydou k'a dɔn 14h ni 15h awɔ cɛkɔrɔba kelen bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la don su y'a minɛ a dɛsɛra n'a k'a bɛ hali daji ji tɛ bɔ a da Jean Seydou k'a dɔn a laban n'a k'a bɛ wuli k'i jɔ ka saliji minɛ a bɛ ɲɛnamini cɛkɔrɔba wɛrɛ bɛ yen o ka kegun o ko a bɛrɛ ta an m'a ye cɛw i k'a dɔn karisa bilama su min a bɛ ne ka kɛ dɛmɛ a bɛrɛ ta su tigɛ o ko k'a k'a tigɛ o yɔrɔ bɛɛ npogotigi ni dɛgɛ feerelaw ka ca denni dɔ b'a ka tɛmɛ ni dɛgɛ ye cɛkɔrɔba hakili dumantigi sina k'a wele ten a ko n denmuso na yan dɛgɛ 20 na suma i k'a di cɛkɔrɔba ma dɛgɛ 20 na suma i k'a di cɛkɔrɔba ma su kelen bɛ ka min minɛ a y'o kuma mɛn o ma tɛmɛ a kan dɛ a yɛrɛ ko a sina kɛ kan do denni ma ten a kɛ bi naani ye i ka glace k'a la cɛkɔrɔba a tun bɛ sa o a tun bɛ sa koyi ala fara la kan o fɛn tɛ koyi awɔ cɛkɔrɔba hakili dumantigi in kɔni o kɔni ko dɛgɛ 20 na d'a ma a yɛrɛ kirikaralen sunbatɔ yɛrɛ o ma min kɛ a ko npogotigi n denmuso a kɛ bi naani i ka glace k'a la nɛgɛw kɛrɛfɛ Jɛka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Taba Tunkara naam nin yɔrɔ in ye Basidi Danbele minɛ Wura 12-12 k'a fili bi k'a kunbɛn sini n bala cogo bɛ di nin ye ko kura ye dɛ Wura 12 e t'a dɔn wa ne dɔgɔnin don a bɛ min na ne ɲɛ b'o de la ani ne bɛ bɔ jamana kelen n k'a bɛ min na ani ne bɛ quartier kelen a magari la n'o tɛ a ma maga ne la dɛ don tɛmɛna a ma maga ne la a magara maa dɔw de la ne ɲɛna o de cɛ n y'a nɔ de don tɛmɛna Wura 12 Basidi Danbele a to a kun tɛ ka fɔ e ye ayi ça n'a jamais existé merci o kuma je crois ah non je prends acte Wura 12-12 off Marakalakaw ka Basidi Danbele Wura 12-12 mon bon grand frère ah bon je continue on se connaît où Wura 12-12 oui Basidi Danbele Basidi n'a kɛra ten n'a kɛra ten ne bɛ taa nɔrɔ min na i y'o dɔn wa dani ala moti ka ɲi sa dani jaabi bɛ min pasa da awɔ mamala i tɛ fara ne na mun la ça c'est mon ami kisa Samasegu Samasegu c'est mon ami Njayi muso den Aja Njayi den Aja Njayi den wa ne bɛ taa nɔrɔ o de la mais mama labla mama la kasuma mama la kɔni Aja Njayi den Samasegu depuis Dubaï a bɛ Samasegu jeli zambole manje Samasegu Allah n'a sera dilan kelen kan o mini Samasegu awɔ kana di wagoye denmisɛn ninnu u b'u ka jeliw nisɔndiya u b'u ka kow kan non u b'u ka kow kan bi dɛ
Mamala. Mamala. Gagnilade. Gagnilade. Ma sengena sa. Dokera. Fa tara min de? Fa ye joni? Fa la kɛ. E ko fa la ma boli fisa taama ye. Fa la ye kusukusu kɛ. Ayi non ne terikɛ ti boli. A bolila a taara. Ma la fa. Ayi. N ko a taara. Jeune pétrolier. Journaliste Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don. N bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako a Bamako wula. Journaliste Seydou n'i ma su bugɔ ɲɛnamaw ti sera i ɲɛ. Journaliste Seydou k'a dɔn Mali. Mali de ye Mali ye. Bi a dɔnna k'a fɔ Mali ye Mali ye. A dɔnna bi k'a fɔ jɔyɔrɔ bɛ Mali la. A dɔnna bi k'a fɔ maa minnu bi jamana ɲɛmaya la. Journaliste Seydou k'a dɔn n'u k'u tɛ u sɛbɛkɔrɔ tɛ. Wariko t'o la. Sɛbɛn ɲɛ t'o la. Nɛgɛni yɛrɛ t'o la. Journaliste Seydou b'a ta Malidenw ka dabada ma. N'i ye nin gɛnna n yɛrɛ bi ko k'i la f'i ka sa i ti ɲinɛ. Tubabuw ka janfa a filejugu min b'u da la Johnny Sodi k'a dɔn Mali tɛ siran bilen min ye ni avion belebelebaden ye Johnny Sodi k'a dɔn awa Angleterre ka avion de don n'i y'a mɛn British Airways Johnny Sodi k'a dɔn bɛ bɔ Angleterre o ye Angleterre o ye OTAN ye u ka ni avion belebele u dalen d'u yɛrɛ la se b'an ye Johnny Sodi ka hadamaden kɛ avion kɔnɔ k'a sɔsɔ tewu ka bɔ Londres u kan k'u kunda Accra kan Johnny Sodi k'a dɔn digi kuma min n'u bɛ ka sɔrɔnya Mali la Johnny Sodi k'a dɔn Mali sina ka marifa daburu kɔrɔta sanfɛ Ala kan'a ci yɔrɔ jumɛn Ala kan'a ci ne m'o f'i ye wa Asimi y'u lajɔ wa e tɛ Asimi dɔn nin kamalen ni fanga man ɲi dɛ Mahamadu Rasulullah Ala kan'a ci Mali espace aérien ni a y'a tɛmɛ ni seconde kelen ye fo a kasa a ɲɛmaa b'a lakali n'a ye den ye ni dɔ ye den ye avion bolila a sina k'i sen bɔ accélérateur kan ka fɛrɛ dasi ka segin a kɔ kuma min fɔlen filɛ nin tɛ tulonkɛ kuma ye dɛ Johnny Sodi k'a dɔn communiqué in sɔrɔla sabula min ye kunnafoni ye Johnny Sodi k'a dɔn a diɲɛsɛnna diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la Grande-Bretagne n'i y'o mɛn dɔrɔn a fɔ ko ayiwa min ye Angleterre ye min y'u ka vol BA 81 Londres min ye Heathrow Johnny Sodi a bɛ taa Accra min ye avril kalo tile 8 tɛmɛnen san 2022 u kɛlen ka fiɲɛ minɛ maa 200 bɔɲɔgɔnko dalen bɛ avion kɔnɔ a bɛ tɛmɛ Mali espace aérien de fɛ o y'an ka kabakolo kɔnɔna ye ka Accra sɔrɔ Sodi k'a dɔn Mali faamaw k'u ma demi-tour demi-tour fuluka Johnny Sodi k'a dɔn avion bolilaw kamana ganna u y'a da tulu la k'a da jaba la ka anglais fɔ ka Accra k'a fɔ ka laban ka chinois k'a fɔ ka na tubabu k'a fɔ ka laban a ye Asimu yɛrɛ passe a ma il n'a pas le temps hali n'u ye miyanka k'a fɔ u ti passe merde wayi Simi Johnny Sedi semaine ko avion sina ka demi-tour kɛ sabula a tɛ se ka taa nin dacogo in na Accra Johnny Sedi k'a dɔn fiɲɛ de b'a la fiɲɛ min b'a la fo a ka jigin yɔrɔ dɔ de la ka taa sɔsɔ i k'a dɔn ayiwa kérosène na avion na min b'a to a bɛ se ka sira ta tuguni Johnny Sedi o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn u ka nin vol in sina ka segin a kɔ Johnny Sedi k'a dɔn dugu wɛrɛ sɛgɛrɛ dugu min sɛgɛrɛ u fɛ Johnny Sedi k'a dɔn u taara ayiwa Salo ke ka tila ka segin ka taa fo Londres u seginn'u bɔ yɔrɔ la Asimi qui est fou qui est fou Mali bon non c'est-à-dire que Mali ba jara non Mali faamaw ma Johnny Sedi an bɛ sɛgɛn dɛ wallahi an bɛ sɛgɛn non on va souffrir mais sɛgɛn in ko de ye hɛrɛ ni lafiya ye wallahi on nous respecte malien dɔ ye n wele sɔrɔ a ko Gare Saint-Lazare o ye français terrain bi ɲɔgɔn kun bɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ fɔ o de ma ko gare dɔ bɛ yen Gare Saint-Lazare malien dɔ ye n wele sɔrɔ a ko daba nisɔndiyalen su tigɛlen ne ko mun kɛra a ko wallahi ko dɔ kɛra n na a ko n bɔra terrain kɔnɔ ni n ka denbaya dɔ ye ɲininka a ko alima mon frère farafin don e ye yɔrɔ jumɛn ka ye ale ko k'ale ye malien ye o k'a ma k'a ko ale ma mais e ye malien e bɛ mun na France yan munna e tɛ taa i ka jamana na ka taa kɛ sɔrɔdasi ye aw ka jamana kelen bɛ ka farafina mɔnɛ bɔ farafina cogo min ale y'a ɲininka ko e yɔrɔ jumɛn ka ye k'a ko k'ale ye Sudanɛ ye a ko wallahi ale bɛ ne ka yɛlɛma ka kɛ malien ye a ko ni Ala ni a kelen bɛ ka mɔnɛ bɔ farafin jamanaw na a kelen bɛ ka mɔnɛ bɔ farafin den na wallahi a ka président in Ala ka sijan d'a ma nin kun ye sɛbɛn ye wa an t'a bila dɛ jɔnni Asimi aw bɛ san filan ko kuma ni fɛn na anw tɛ kuma an t'a bila ni san 5 tɛ an tɛ taa koyi embargo b'an kan dɛ embargo foyi an ko a ko de ye hɛrɛ ye stratégiquement kalo 16 o k'o minɛ n'o banna an bɛ kalo 16 wɛrɛ ɲini an bɛ to ten a bɛ san 5 kɛ o allons-y c'est stratégique i bolo don mɛ n tɛgɛ don naam
mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni n'o ye Ablaye Ouattara ye naam nin y'a ka sɛbɛn ye Ablaye Ouattara ko fɛn min ye ɲɔgɔn ye ko kelen ye o ka fisa ni samajɔko ta ye sigei Mali gouvernement kuma min n'a fɔra Moti marabolo la dugu min bɛ n'o ye Mura ye dajugu bɛɛ lajɛlen y'i ta lakali jamanakuntigi n'o ye Colonel Assimi Goïta ye a yɛrɛ de ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ji ka taa Mura ka denw kuma ɲɔgɔnya a seko a n'a damayira ye min ye ka t'o kɛ Mura sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye armée u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ Mura n'o bɛ jɛnɛ marabolo la jamana caman jɛ bolo la fɛn min ye diɲɛma ye bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ Mali armée ye nikura sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali jugu ye Mali lagosibaw ni Mali burujabaw olu kɔni ye kuma in tere juguya fɔ k'a kɛ i n'a fɔ armée de taara bi maa dɔw ka minnu ye civil ye u bololangolo k'olu ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko u bi kuma ni ka minnu ye o ye Murakaw da ye k'a kɛ i n'a fɔ Muraka denw yɛrɛ olu de ye kuleka bɔ k'a kɛ i n'a fɔ binkɛra olu kan u ka maa dɔw tora sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye tɛgɛ ci ɲɔgɔn kɔ fara ka ca Colonel Assimi Goïta sibiri don n'o bɛnna abrikalo tile 9 ma a ye délégation lawuli délégation min n'a ɲɛmaya bɛ Colonel Major Ismaël Ouague bolo ministre délégué Imam Umaru Jara k'o d'a kan fɛn min ye chargé de mission ye ani fɛn min ye maa koloma minnu bɛ yen fulakanfɔlaw a n'an balima fula dɔw nin bɛɛ lajɛlen farala délégation kan u donna avion ba in kɔnɔ MI 171 ka taa cun Mura janjalaw avion cunnen u bɔra k'u jɔ kabu bɔra k'u jɔ o y'a sɔrɔ Mura a cɛ a muso a denmisɛn dugutigi denmisɛn ni maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɔlen bɛ ka avion jiginni kɔnɔ avion jiginna dɔrɔn u sina ka tɛgɛrɛfɔ daminɛ Mali Assimi Goïta Mali Assimi Goïta Mali Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko Mali u nisɔndiyara drapeau b'u bolo u bi dunu fɔ u bi bala fɔ u nisɔndiyalen bɛ nin délégation ba in k'u kunbɛn u y'u dɛmɛ k'u dɛmɛ ni ka t'u sigi dugutigi yɛrɛ ka bulon kɔnɔ kumaw bɔra ka bin sɛbɛnnikɛla ko a ko Colonel Assimi Goïta a ka ciden n'o ye Ismaël Ouague ye a ye foli lase dugutigi ma k'a da kule k'a fɔ jamanakuntigi de ye n ji an y'a mɛn k'a fɔ k'i ka duguden dɔw fara minnu ye civil ye u tɔgɔ di yan u jamu di yan jɔn ni jɔn tora maa joli tora sɛbɛnnikɛla ko a ko dugutigi ni dugudenw u ye kɔrɔfɔ da ɲɔgɔn kan ka taa ka segin maa si den kelen ma sɔrɔ min ko hali a ka sɛ fara bon tu as vu ça ni dajuguw b'a la ko Allah i ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko o tuma fɛn min ye jihadisiw ye u kɛlen k'an ka dugu minɛ u ye tɔɔrɔ min se o ma u don o lakalili la u ka nafolo minnu jɛnna jihadisiw fɛ tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ maa minnu bɛ n'olu ye gwɛlɛya sɔrɔ dugumaw donna nin bɛɛ lajɛlen la k'a ɲɛfɔ u nisɔndiyara u ko Assimi Goïta i ka ciden minnu bɛ yan k'u kɔni taara u k'a fɔ Assimi Goïta ye a ye nin wale min kɛ ka Murakadenw ye ko a sumalen don u si ma ko a bɛ t'u kɔnɔ a siga tɛ n na a bɛ t'u kɔnɔ olu ye gwɛlɛya sɔrɔ sanda fɛn min ye bɛɛ lajɛlen da donnen bɛ bara kɔnɔ maa si t'i yɛrɛ sagoya la fɛn min ye tɔɔrɔba in Mali armée ka wuli ka tɔɔrɔba in da ka bɔ olu kan a k'o dɔrɔn tun b'olu bɔ nko m'a bɔ tuguni Assimi Goïta yɛrɛ ka maa ci nin maa kolomabaw ka n'i dara kuma fɔ olu ye ka na olu ka haminakow ɲini k'o dɔn u k'o jar'u ye sabanan min jar'u ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan Assimi Goïta ye balo tɔni 15 a y'o don avion kɔnɔ ka t'o jigin ko Murakaw k'a ta u ka sun tigɛ n'a ye kun tɔɔrɔlaw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye musow ni denmisɛnw ye nisɔndiya kɔni ani wasa bolo u ma tɔ to ɲɛji la sabula olu kun jiginna jamana la olu kun ko jamana yɛrɛ a bannen b'olu la yala Mali bɛ olu ko la dɔn wa yala Mali yɛrɛ o b'a dɔn k'olu ye Mali fa dɔ ye wa sanda olu ye maɲumako kasi k'u jigi b'a ka sɛbɛn baw ye olu yɛrɛ b'u ɲininka an ye mun k'an faso de la o tuma ni faso ye wuli ka jɔ kɛ k'olu bɔ juguw bolo ka laban tuguni ka bonyaba ta k'olu sɛgɛrɛ a lɛɛ ni olu bɛ min ɲini Assimi Goïta fɛ a k'i jija fanga in na dɛ wa fɛn min ye baara o baara n'a y'a daminɛ k'a k'a dɔn k'a fɔ Mura cɛ ani muso a b'u kɔ nka u ye laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye kojugukɛla n'u ye u kelen kelen bi to ka taa ka na o tuma u bi min ɲini halisa lakanabaaw kana ɲinɛ Mura kɔ sabula hali fɛn min ye faaliba in kɛlen kɔfɛ terrorisiw faalen kɔfɛ maa kelen kelen dɔw nana ni kana dantɛmɛ wale kɛ o tuma Mura n'a lamini jɛnɛ mara bolo k'u k'a bɛɛ lajɛlen fura k'a jɛ payi
Fifɛ. Kunnafoni filɛ nin ye. An ye min salo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni. Joasi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don. N bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdangura. O don. Maa min ye sɛbɛnni in kɛ. A tɔgɔ de ko Toguna A Tarawele. Toguna A Tarawele ko n ka foro bɛ n sɛbɛn la jirimisɛnninw kan k'a dɔn. Joasi Seydou mura dama yɛrɛ tɛ bilen koyi. U k'u da ka sunna. Joasi Seydou k'a dɔn balinda kelen-kelenninw di bali ka kɛ. Nka min kɔni ye ka i da don bara kɔnɔ walima ka dugu minɛ i bolo la o banna. Min ye an ka sɔrɔdasiw ye yɔrɔ o yɔrɔ n'u y'a fura Joasi Seydou k'a dɔn u tɛ ɲinɛ a yɔrɔ kɔ sabula i k'a dɔn dɔdɔlimani ani wulikajɔ o sigilen don masimafɛn caman den de donnen don dugukolo jukɔrɔ dɔw bi sanna Joasi Seydou k'a dɔn maa o maa bi taa ka segin kɛ u ɲɛ b'a bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko n'u ko hiri Joasi Seydou k'a dɔn u bɛ kɛra fura tuguni a ko min ye mura ye Joasi Seydou k'a dɔn yen furala k'a jɛ yen dama yɛrɛ tɛ armée bɛ wulikajɔ la Joasi Seydou k'a dɔn bi jihadima de kɔni ja tigɛlen don olu de kamana guwanen don u ni boli bi ɲɔgɔn na Joasi Seydou k'a dɔn u ni dusukasi bi ɲɔgɔn na n'a ma ban Mali yɛrɛ dugukolo sanfɛ i k'a dɔn sɔrɔdasiw tɛ lafiya sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ ani lakana bolo kan an ka sɔrɔdasiw ye communiqué kɛ communiqué min bi tali kɛ ka ɲɛsin n'ura tɛmɛnen kɔfɛ furani min ye nara ye Joasi Seydou k'a dɔn gɛrɛn bɛ jajɛba fila don ko nin fila de jatigɛra dɛ a ye hakili jigin ɲuman ni SA jajɛba la jagokɛlaba in o caman tɛna k'a ye cɛkɔrɔba ɲuman jajɛba nin terroriste ɲanw fa koyi n tɛ jajɛ ka tɛ k'anw ka cɛkɔrɔba ɲuman to an ma ye ɲuman ni SA ɲɔrɔn jajɛba ala y'o ni ɲumanya de da i k'a dɔn min ye ɲɔrɔn bu ye u ka kalanden fɔlɔfɔlɔ dɔ don ale tɛ dɔwɛrɛ dɔn ɲuman kɔ jajɛba i ka mɛn min ma ɲɔrɔn n y'a ka ayiwa tariki dɔn a bɔra ɲɔrɔn de kana a bɔra ɲɔrɔn kana ɲɔnɔ a tun bɛ fini de feere nɛgɛso la a tun bɛ bagi de da nɛgɛso sanfɛ k'a feere ja bila jajɛba bi ye jaje ye dɛrɛ o kɛra banna ye ka ban Joasi Seydou n kana ni kuma tɔ ye a ko i k'a dɔn a terroriste ngana min bɛ yen n'a bara ka ɲini tubabuw fɛ farafinw bara k'a ɲini a tɔgɔ de ko jajɛba Joasi Seydou k'a dɔn ale ye jɛrɛjɛkulu dɔ ɲɛmaa ye u ko min ma groupe de soutien à l'islam et aux musulmans JESIM Joasi Seydou k'a dɔn ani JENIM i k'a dɔn ayiwa min ye Alcor ani Dayiba ninnu maa saba bɛɛ tɛgɛ dara ninnu bɛɛ lajɛlen kan i ye olu ka baara dɔn de ye Joasi Seydou olu de bɛ taa bi dugu kan cɛ ni muso fara ɲɔgɔn kan a ye jagabɔ olu kun y'o minɛbaw ye u ye tɛgɛ da ninnu fana ka Joasi Seydou k'a dɔn ngami sɛbɛnnikɛla ko min ye sɔrɔdasiw ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Joasi Seydou k'a dɔn Bamaji u tɛ sigi k'u kɔnɔ bilen dɛ u bi wo min kɔnɔ u bi dingɛ min kɔnɔ u bi t'u ɲini ye Joasi Seydou k'a dɔn jahadima kɔni n'u sɔmina bɛɛ k'a fɔ nin kɛnɛ in kɔni sɔrɔdasiw bɛ ɲini ka gɛrɛ an na bagabaga fana kɛtɔ Joasi Seydou avion b'u dasi ye fɛ min ye sɛnɛmaw olu bɛ bere kɛ kunci ye fɛ Joasi Seydou a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye groupe de soutien à l'islam aux musulmans Joasi Seydou k'a dɔn ninnu ye maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ i ye dugu min fɔ n'o ye mura ye san 8 Joasi Seydou k'a dɔn maa tɛ to dugu kɔnɔ maa tɛ bɔ i yɛrɛ sago kɛ Joasi Seydou k'a dɔn hali n'u ka mɔgɔ kun sara dugu wɛrɛ la u su tɛ se ka taa mura Joasi Seydou k'a dɔn ala ni Bamajiw ka daga a ko o daga kisɛ bilen min zamana ka bɔ sɔrɔdasiw fɛ sɔrɔdasiw de b'o dabila bilen Joasi fo jamana bɛɛ lajɛlen ka lafiya a ko kɛlɛbolo min wulilen don n'u k'a ma ko Maliko ani opération kɛlɛtigi Joasi Seydou k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan i kan ayiwa bi kɔni maa si den kelen tɛ se k'a fɔ ko Mali a taara ka lafiya sɔrɔ duwafiya bi jɔ a sago la Joasi Seydou k'a dɔn n'u ye jamakulu ye ko maa ɲuman jama don sɔrɔdasiw b'u dɛmɛ fo ka taa s'u seyɔrɔ la bin kana k'u kan a ko n'i ye kɔrɔ ni tilebin ta Joasi Seydou b'a ye k'a fɔ Bamajɛ wale digilen kun don yɔrɔ o yɔrɔ an bi donni min na ko bi lafiya bɔda bara ka na joona min ye jamanadenw ye u yɛrɛ bara ka danaya sɔrɔ a ko min ye hakilisigi ye Joasi Seydou k'a dɔn min ye dugu min n'u k'a ma ko Temara ani Burem Joasi Seydou k'a dɔn yen kɛra kɛlɛba kɛra ye min ye opération Maliko ye o ye yen fura fo ka taa Sɛbɛkɔrɔjɛ sabula donnama in kama Joasi Seydou k'a dɔn duwafiya jɔli kun y'a damata kuma ye i y'a dɔn mura kɔni o furanna k'o jɛ kuma kelen ni dɔw bɛ yɔli la Joasi Seydou k'a dɔn sɔrɔdasiw ɲɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen la a ko min ye Sanpi Ɲanfunke Joasi Seydou k'a dɔn wulikajɔ bolodara ye min kɔni ye narayanfa ye Joasi Seydou k'a dɔn nin Bamaji kana tɛgɛ dar'o kan ɲe tɔ minnu f'i ye jaje i k'a dɔn ale ye nganaba ye min ye bɔmu donni ani janfa kɛbaa de kun ye ale ye kosɛbɛ sɔrɔdasiw tun bɛ k'a ɲini bila ko tɛ Joasi Seydou an'u ka jɛgɛminɛnaw Dayiba Joasi Seydou k'a dɔn nin fana dɔnnen don kosɛbɛ naramaraw la ale bɛ taa jɛgɛminɛ mɔgɔw la wajibi
Jean Sedou a ko min ye wulikajɔn ni jateminɛ ye ɲinɛma kɛ Buguni Kucala Sikaso Jean Sedou k'a dɔn kunnafoni jɔnjɔnw de bɛ sɔrɔsiw bolo Jean Sedou u bɛ na don min u bɛ fara ɲɔgɔn kan don min yɔrɔ min sɔrɔsiw kelen bɛ k'a bɛɛ kunnafoni sɔrɔ o de la sɔrɔsiw ye communiqué kɛ maa o maa b'i yɛrɛ kalama jahadimaw b'i gɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ i sama ka bɔ yen Jean Sedou ni n'u bɛ jɛ la i bolo b'u bolo min mana da u ka don o don ɲɔgɔnna bɛ da i kan Jean Sedou k'a dɔn tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ teri sa a ko an bɛ don min na ko bi min ye Mali sɔrɔsikuluw ye u ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔli o yelen don fa bɛɛ lajɛlen la Jean Sedou k'a dɔn yanni waati cɛ maa bɛ se k'a fɔ ko tabarikala Mali kɔnɔ sabula jahadiko kuma a bɛ kɛ sogo kande ye i k'a dɔn a kɛwale bi ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Jibi Jɛka Pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jean Sedou mbala cogo bɛ di Dabatu kana ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Musa Sayon Kamara Musa ko sama bɛ maa min ye i kana ngɔmi ko jɔrɔ Mali a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri Nations Unies na janfaba min n'a tigɛlen kun bɛ Mali a juguya la Faransikaw fɛ Faransi yɛrɛ binna dingɛ kɔnɔ gadaw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mourase sɔrɔlen kɔfɛ Faransi telesow a n'a arajosow u ye fa bɛɛ lajɛlen de minɛ k'a fɔ Mali a bira maa civili maa 200 ni kɔ kan k'o faga o yɔrɔnin bɛɛ u ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni jugu fɛn min ye Mali a bɛ se ka ɲangi cogo min ka t'o bila Nations Unies na u bɛ min laɲini o de ye k'a fɔ résolution dɔ ka ta min kɔni bɛ Mali sɛbɛkɔrɔ jalaki n'o résolution kɔni tɛmɛna o yɔrɔnin bɛɛ u bɛ bingani jɛkulu dɔw wuli ka na bin Mali jamana kan ni k'a k'u sagona ye i n'a fɔ u ye min ɲɔgɔn kɛ Libi Iraki Syrie ani fɛn min ye Sudan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye CEDEAO a ye janfa jugu minnu daminɛ janfa minnu bɛ n'a kɔlɔlɔ taara kɛ embargo ye a n'a kɔlɔlɔ jugu dɔw ka wari bɛɛ lajɛlen tigɛ Mali la UEMOA sera kan o ye Faransi ka juguya ye alamisa don sigiba min n'o kɛra fɛn min ye CEDEAO a ɲɛmaw UEMOA ka taa fara Nations Unies kan u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kan Mali yɛrɛ ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'o ye Isa Kɔnfuru ye ale yɛrɛ ye kuma ta Nations Unies na a ko an bɛ don min na ko bi sanction minnu bira an ka jamana in kan CEDEAO ani UEMOA fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye sanction ye minnu n'u kan ka wuli teliya la sabula sariya si tɛ diɲɛ seleke naani bunnaku kan min bɛ sanction ninnu yamaruya wariko ta frontière datuguli a n'a nɔna nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye sariya sɔsɔ de ye Isa Kanfuru a ye tabali gosi Nations Unies na k'a fɔ dandɛmɛwale don Mali tɛ diɲɛ n'a ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen CEDEAO kɛlen bɛ k'i gulo k'a fɔ kalo 12 fɔ kalo 16 foyi tɛ fara o kan a ko Mali ko ka gɛlɛn ni nin bɛɛ lajɛlen ye n'i ye Mali ko ta k'a lajɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o tuma CEDEAO ka kaanɔ gɛlɛya u ka danna juguya f'u ka sɔrɔ o danna min bɛ se k'a to Mali ka lafiya fara ka kɛ Mali ɲɛmaaw na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye El Gasimu Wani ye ale ye MINUSMA ɲɛmaa ye ale kɔni yɛrɛ da yɛrɛ de tilara la koyi sabula ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali transition ye u ye fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ waati laban in na min bɛ se k'a to bɛɛ ka sabati a ko cɛncɛnni ka tiɲɛna Mali transition ɲɛmaaw u bɛ ka digi kɛ Bambanju la nka olu bɛ min nɔfɛ o de ye k'a fɔ accord d'Alger o ka waleya joona sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ lakana bunnaku kan ambassadeur n'o ye Mali ka ambassadeur ye Nations Unies na a y'a jira k'a fɔ Mali a bi boîte min ni transition fanga n'a bi daminɛ gɛlɛya min tun bɛ Mali kan a dɔnnen bɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali a n'a dɛmɛbaa jɛkulu olu de kɛlen bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to kɛlɛ se ka sɔrɔ Russie jamana ale bi minɛ di stratégie ani renseignement a jɔyɔrɔ ka b'o la ani ka kɛlɛcɛw kala kɛlɛ fɛrɛ la nka fɛn min ye terroriste ye ka t'u kɛlɛ f'u ka daga kɔnɔ u ɲa kɔnɔ k'u ni kɛnɛ karaba Mali armée b'o de la a ko maa 203 min fara siga t'a la danganiya bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw don terroriste don o tuma fɛn min ye hakilina jugu min n'o talen bɛ Faransi fɛ maa kana lamɛn Faransi yɛrɛ a ka lasigiden min bɛ yen n'o ye u ka ministre des affaires étrangères ye Jean-Yves Le Drian kuma in b'ale de da ni k'a terijuguya fɔ bin kɛra civiliw kan sɔrɔdasiw ye nin kɛ fɛn min ye Rusiw ni sɔrɔdasiw ye u farala ɲɔgɔn kan mura u ye civiliw fa u bɛna nin kɛ yan fɛ u y'a don da u y'a bɔ ta bɛɛ lajɛlen nkalon damanda faralen ɲɔgɔn kan
Sɛbɛnnikɛla ko Naamu. a ko fɛn min ye jamana 5 ye olu de bi jan ni Nations Unies n'a bi ɲangini bi kan jamana 5 de bi sɔn a ko de ma droit de veto kuma nana di jamanaw ma bɛɛ k'i ta fɔ fɛn min ye chinois ye olu y'u bolo kɔrɔta o k'u bi Mali fo a ka jija n'a ka cɛsiri la olu ko kabi Mali kɛra Mali ye kɛlɛ min n'a kɛra armée fɛ k'a se sɔrɔ ko nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali fɛ fɔlɔ bravo Mali félicitations jɔn'o fɔ chinois wa u b'a fɔ ko hihɔn o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kuma dira irisiw ma aw ka hakilina ye mun ye Amarigo ka segin Mali kan wa irisiw ko ni dɔ ye den ye o k'i bolo kɔrɔta ko Amarigo bi da Mali kan Nations Unies na yan a ti da ka bi a ti da ka sini Asimi Goita ko a bɛ baara min na a ka tɛmɛ n'a ye u b'a laban min na i b'o da Dobri Jon Karacho irisiw ka ministre des affaires étrangères Sergei Lavrov a kumana a k'u bɛ Mali tanu a yɛrɛ ka lasigiden dɔ bɛ o ye muso ye muso in kɔni kumana ka Mali tanu transition ye baara min kɛ nin waati kunkurunin kɔnɔ k'u kuma sigi ni nin ye sécurité nana Mali fan caman na wulikajɔ bɛ sen na o n'a ta bɛɛ fɛn min ye Mali janfabaaw ye u bɛɛ ka jan bɛɛ lajɛlen da Mali ɲɛ politique sira fɛ nka Mali y'i bɔ nin bɛɛ lajɛlen kunna ka wulikajɔ kɛ ni ka faso lakana a ko ni diɲɛ maa kan ka jamana dɛmɛ jamana min n'o bɛ se ka kɛ misali ɲuman ye ko Mali do an ka jamana kuntigi Asimi Goita les 5 colonels k'u bɛ baara min na Irisi b'a senkɔrɔma don do nin baara in ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali fɛ wa olu dalen b'a la k'a fɔ ni to kɛra nin sira kan lakanabaliya min bɛ cɛncɛn jamanaw kan hakaja jamana wɛrɛw la Mali faamaw bɛ se ka fu sira a bɛɛ da la kunnafoni dɔ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Faransi balo la ne ko e ni Asimi Goita bɛ ɲɔgɔn ye wa an ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen an ma ɲɔgɔn ye o kɔ dɛ e bɛ se k'a ye wa ni y'a ɲini b'a ye a ɲini k'a fɔ a ye ko Ala ye ci dɔ dun da ko n k'a fɔ a ye Ala ci de bɛ n bolo a kɛ Ala ni kira kama i ka ci in fɔ a ye a fɔ n ye n k'a fɔ a ye a banna koyi Ala ka ci min fɔra ne b'o fɔ e o kuma danga bɛ na a fɔ n ye n k'a fɔ a ye m'a ci a ma WhatsApp kan m'a kɛ vocal ye WhatsApp numéro di yan wallahi Ala ci de bɛ n bolo k'a fɔ a ye c'est un numéro filtré numéro bɛɛ ka vocal ti don Allah k'i ka numéro autorisé n'o kɛra i ka vocal bi don Allah a ye ɲɛma sa a fɔ n ye sa n k'a fɔ a ye wallahi Ala ka ci de bɛ n bolo k'a fɔ a ye Asimiya awɔ n b'a ye cogo di si tu parles comme ça la gendarmerie vient te chercher tu vas aller voir Asimi gendarmerie ko kuma jumɛn kɛra yan Ala ka ci de t'e da gendarmerie bɛ se Ala ka ci kɔrɔ u ti bɔ ne ni Asimi cɛ n ka Ala ka ci fɔ a ye i bɛ se ka ci fɔ Progrès Touré a bɛ se ayi ɲɛngwɛ dani da bon Aïdara bɛ Kanyɛ na an b'o ci ma Aïdara jumɛn Aïdara n tɛ taa Kanyɛ na sa bɔ mun na dɛ maa sigi ten Joti Zenu ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Jɔni Sedu maa jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi u n'a fɔ k'i taara Jɔni Sedu k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko M5RP Jɔni Sedu k'a dɔn bɛn tile tɛ tuguni gɛlɛyaba bɛna wuli M5RP kɔnɔ maa tɛ min gɛlɛya dan dɔn sabula u ka bolofara min n'u k'a ma comité stratégique maa 6 b'a la Jɔni Sedu k'a dɔn a fɔra k'u nin bɔra tɔn na fɔlɔ Jɔni Sedu k'a dɔn u dati don a la u tɛ ka kuma tɔn tɔgɔ la Jɔni Sedu k'a dɔn ɲɛmaaso yɛrɛ de ye ɲɔgɔn ye kɛ n'i y'a mɛn suspension Jɔni Sedu a ye ninnu sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Usumani Dunbiya ne yɛrɛ to a ma Daba Jalo min ye Salimu Magaji min ye Docteur Afo Traoré Nuhum Dunbiya ani ayiwa Koni Basiri bɛ Jɔni Sedu k'a dɔn décision kɔni bɔra sa awɔ réunion in kɔni n sen fɛ sa Badalabugu u ka réunion senfɛ u y'a jira k'a fɔ ni maa 6 u dabɔra ayiwa M5RP u ka ɲɔgɔnyew ani tɔn bolofara fɛn o fɛn bɛ yen u da t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye gɛlɛya daminɛnen sabula waati nataw kɔnɔ u bɛna sɛbɛnni yɛrɛ kɛ koyi k'a kɛ bataki ye ka taa don u tɛgɛ Jɔni Sedu k'a dɔn M5RP kuma foyi tɛ u da bɛ se ka don min na a ko nin kɛwale minnu filɛ Jɔni Sedu k'a dɔn nin bɛna ni gɛlɛya tɔ kɔnɔ a ko M5RP n'i ye tɔnjɛkulu in da k'a lajɛ min ye tɔn caman ye ani jɛrɛjɛkulu caman Jɔni Sedu k'a dɔn olu de fara la ɲɔgɔn kan ni ka M5RP in sigi a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye tiɲɛni ye ani gɛlɛya caman de dun u ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnenw na hakilinaw fɔra ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ Jɔni Sedu k'a dɔn ko yɛrɛ ɲɛnen min ye Ibrim Keita ka fanga bɛnnin kɔfɛ u ka bɔ a la u ka ɲɛmaaba Choguel Kokala Mayiga o kɛra premier ministre ye Jɔni Sedu k'a dɔn nin de tun kan ka kɛ kɛwale M5RP yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelen da walima a ka dakolon di k'a filenkolon di sabula u ko min ma to ka na objectif n'o sɔrɔla ka ban Jɔni Sedu k'a dɔn dakolo tun kan ka ci nka n'a ma ɲɛ objectif ma sɔrɔ u bɛɛ ma dɔ sɔrɔ ka dun dɔ dunko de don
fu bɛɛ ka dɔ sɔrɔ ka dun n'o kɛra objectif bi ɲɛ. Georges Sidou hali ni ala ye sanji bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ sanu ye k'a bɛ warawara duguma bɛɛ tɛ dɔ sɔrɔ. O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. C'est tout. Ça, il faut comprendre. Siga t'o la. Maa koliji bɛɛ t'i sɔrɔ. Ni sanji kɛra ayiwa fɛn ye sisan. Sanu ye. K'a warawara duguma. K'a bɔ. K'an ka girin a kan. Dɔ tɛ fɛn sɔrɔ. Dɔ tɛ fɛn sɔrɔ. I gɛrɛgɛ tɛ min na i t'o sɔrɔ sa. O t'o la. Georges Sidou a ko nka n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye politikimaa minnu fana bɛ tɔn in kɔnɔ ka taa se jɛrɛjɛkulu ma i y'a fɔ cogo min na o don caman kɔni b'a la k'a fɔ ne ma nin yɔrɔ sɔrɔ walima ne ma fɛn sɔrɔ a ko gɛlɛya yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa hakilina caman a ko Alhaji Umaru Ture o gɛnnen kɔfɛ o min kun ye association Kawura ɲɛmaa ye Georges Sidou k'a dɔn a b'o kun ye hakilina dɔw ta ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma ale yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ Choguel wele bɔgɔ jɛnnen kan Georges Sidou k'a dɔn nin kuma bana mininenw ani nin kuma ayiwa jɛngɛnenw olu ta ka t'o fɔ ɲɔgɔn ma jango hali ni i baden Georges Sidou n'a kɛra ɲɛmaa ye k'an ka dansigi i ka ko la i n'a ni ɲɔgɔn cɛ sabula o ye masaya yɛrɛ o ye ala yɛrɛ ka ko dilanlen de ye a ko Choguel ka premier ministre ya a ye maa caman dɔrɔn Georges Sidou k'a dɔn ayiwa o kɔni nka min ye kuma jɛngɛnenw ani kuma purukotolenw o bɛ bɔ dɔw da ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma yarɔ o tɛ sɛbɛ ko ye a ko nka nin min daminɛtɔ filɛ Georges Sidou k'a dɔn suspension min kɔni filɛ nin ye maa minnu don a caman bɛ o na girinkajɔ daminɛ walima muruti daminɛ yalima min ye tɔw sɔrɔ o laban bɛna ayiwa M5RP sɔrɔ wa Georges Sidou k'a dɔn ɲininkali tɔ min bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula daba tugara ni maa min ye fanga sɔrɔ file fiyɛ la ni ye maa min da musonin ye i bi siraw ɲɛ min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le Soir de Bamako fasiriba n'o ye Laya Jara ye motion ni maa min ye fanga sɔrɔ file fiyɛ la n'i ye maa wɛrɛ da musonin ye a bɛ kɛ o bɛna bɔsi la par exemple non je parle de l'article que j'ai. Ah ok d'accord je te suis voilà je te suis tu me suis mais article in lamɛn ani ye kuma min fɔ kuma daminɛ naamu je te suis sɛbɛnnikɛla n'o ye Laya Jara ye Laya Jara ko fɛn min ye kiri ye kiri tigilama u y'u bolo maana bɔ tuguni jamanakuntigi ka avion ani sɔrasiw ka minɛnsago a kuma wulilen bɛ ko kura tuguni mandat d'arrêt n'i y'o mɛn tubabukan na o tɛ ɲuman ye maa koloma fila bɛ yen minnu ye jamanakuntigi kɔrɔ a nagakɔrɔmaa ye fo ka se maa saba ma mandat d'arrêt international o bilar'u nɔfɛ mandat d'arrêt a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye avion ko min n'a kuma ye bɛɛ lajɛlen dabɔ a ko fɛn min ye avion ko in ye a kuma ma bila sabula n'i y'a ta k'a lajɛ mandat d'arrêt min n'o labɛnna zeni kɔni fɛn min ye ŋanaba caman ye o yɛrɛ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kasobonba la walima fɔ n'u ye telimani ta ni ka kɔsɔkɔsɔ tigɛ ala a kɛra malo ye koyi a kɛra malo ye a kɛra malo ye jitɔ ka ca non maa yɛrɛ jigi waro la koyi jamana bɛ se ka di ninnu ma u k'a mara telimani talaw naam n'i ye jamana di ninnu ma o ni Amadu Kufa bɔra k'a jɔ ninnu joni minnu telimani talaw kɛ ayiwa naam n k'u lisi kala wa kana da don kuma na a ka ɲi a lisi bi yan sa ayi a ka ɲi naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kiri tigilamaw kunun ko u ye sɛbɛnkura minnu bɔ ka bi ani fɛn min ye jumadon kunnafoni minnu bɔra ka bi kunnafoni ninnu jɛlen bɛ Sumelu Bube Mayiga ale kun minɛlen bɛ dossier min na ani Philippe Boire o dossier kelen in don Sumelu kɔni da bɔra la sabu ala y'a ta kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Philippe Boire ale kɔni bilalen bɛ bole an bɛ don min na ko bi a ko maa wɛrɛ bɛ yen fɛn min kɔni ye mandat d'arrêt ye o b'o nɔfɛ o ye ministre de la communication kɔrɔ Mahamadou Kamara mandat d'arrêt bilar'o nɔfɛ a ma ban a ko fɛn min ye ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen Musafu Ben Baraka ale min y'i ba malidenya la a y'a ka passeport malien fara k'a fili k'a fɔ ale ye Maraku ka den ye sɛbɛnnikɛla ko ale bɛ baara la jɔyɔrɔ min na Mali tɔgɔ la o ye BOA ye a bɛ Togo jamana kan an bɛ don min na ko bi ale bɛ bajanbilaya la sabula fɛn min ye BOA ye a sariyaw fana kɔni t'a to jamana faamaw u k'a wuli ka bɔ a nɔ la nka kiiri tigilamaw de bɛ se ka laɲini kɛ ale yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka bila cogo min ni ŋana n'a ye Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min nɔfɛ jamanakuntigi ka nin avion kɔrɔba in a ko fɛn min ye avion in yɛrɛ ye Asimi Goyita bannen b'a la a jɔlen bɛ aéroport la ye u bɛ ka basi biri a kunna o tuma gouvernement bɛ voyager avion jumɛn na ni gouvernement bɛ voyager ka caya mais ils prennent les vols commerciaux
Mais dis-moi, l'ex-président là, Bandaou kun ti voyager, Bandaou kun to ka voyager là. Ah bon? Mais avion m'a dit, a commandé Assimi Goïta yo. Mais Assimi Goïta tara Koutala, a tara hélicoptère de là. Nimbe ata fait ka fama farda. Voilà. Il a raison. Nam. Mais a ka mimi digné na Assimi Bodoa, a ka pika bugoyin. Et pika bu jalani Comfort FM, V8 Boubi. Non, il a raison. Gentil Sedou. Il t'a fait ka fonvo diabo jona. Il kana ta nege ka toi nege là. Il ba là ou de kafsa. Il a raison. Baby pika bu de kono. O de kay. Ils ont raison hein. Na ma bo pika bu ngono ka do V8 kono. Akwa ba dimine. Et à tout fait kala. Kodi abi kodi mi bla la sa. Mami mbi to avion kono ki chuduguma obe mungola. Hi foi. Akato kono. Akato pick up ngono. Awa na bora domi ni transition bana. Fama fende sa. Pick up pikadi. Et ala tout à ça. O de bi mo nege kamashu. Abuna cheshu saka mais ko pick up chamamba de bi présidence la blindé. O de kay. Blindé. Nam. Pick up blindé. Ani V8 blindé. Voilà. Nam. Sabani gala ko akoni ya ta kalaje nunu ngwani mbe fe minye critique la mawe ni ame mandat d'arrêt o de daru no fe sabani gala ko mandat d'arrêt bi da maminga o ye mami na te bolola wala mandat damene ni yo fla ko ni me o koro de ka fo atigi masigi atigi te bolola sabani gala namu gala sa mandat damene mandat d'arrêt mandat de prison Manda mainde. Manda kay. Manda mainde. Eni manda chirima postula. Katota. Ni manda jimai. O e wardi. Ayo basi ya bismillah. Ni manda dirima. Jamana de unve. O kadi. O kora ki ga fanga ke. Ego manda mai. Manda kay ne. Manda juma une be ala kangijo. Ala ka amina ya. Ala ki kishama ha. Ami. No ta unglaranda la o. Ayo ko nde. Jurumi mauna. Awnyo sara. Awo. Juru de be la sa. Dora ma shi ma kungulo gele ko de juru de bela idaka di sarako ngolo mama ya idabi die febela ngolo mama ya wa ala kama ko dodi ni basani kuma tige atedinge daro na mugele ya nam sabani gala ko ako siga kelembe nunuma sabula fe minye surasu ka minengo asugu blo ako marfa kise do munu nye dorome bisabaye o do tara facture dorome keme woro ako fe munu nye dorome bwa kelenye olu tara facture milongeli sabani gala ko nina damanda bawo ka wori ko ni jamana wori pocho ninga labo ka jamana jamba sabani gala ko ame do mina kobi fe minye wuli ka jo abisena fe minye kirie ale ba yere sako yala fe minye jamana donye ani politique mamunu be nolu dimine be kiri koro kiri ba yere sagoya de la sawula ni ame justice independent ni ngada e do me aboke ma tse ka bali ma tse ka shukata sabula fe minye kiri na blara politique ka bunakuga alaba abita ke fen fiye mai critique la munu be ni dossier bu bolo ni ma dama do munu be uko finitigu ani nyeselege nani famau anala kana ba nu yoro uku mine kushiri kana nuye mali magobula. Merci. Kuna munu veniye anya mi le soir de Bamako kono akabi bolla nego kala fe anga munu salo ke do afia la kasai kana okake kuna funi tobe Jeka pip kaka frefon la kodon Josi Zedu misirima ka kwa mana bi gabakuru cela taka nene dabora mbala chogo bedi daba to ngana nebi nteke do obike ni boni semanye ango mima le Mali émergent Mali anyata kura ani nyada ngura Fasiriba atwa de Dauda Bakari Kone. Dauda Bakari Komu. Dauda Bakari ko. Ako fe menye wuli kajo baye o kera Mali to ala. Berlengaw fe. Muso chesir lemba mimbe nabi Malika lasigide ala. Atwa de Madame Sek Umusal. Ambassadeur do Mali akal lasigide do abe Alman Jamanaka. Sabanikala ko. Ako fe menye kene baye o sigira. Sabula Mali e jabana mi no atwa bi yoro chama. Awo. Salon mizigira Mali jiridenw ani fɛn min ye Mali legume ye ka taa a sugublo sigi sɛbɛnnikɛla ko Mali mangoro Mali tomati Mali poivron Mali goyɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen ka Mali ka étiquette nɔrɔ a kan nin sugublo de kɔni jaruna a ko n'i ye tubabu jamanaw ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ giri Mali mangoro ani Mali jiridenw kan sabula o ma ka di o suma ka di o dundala ka di sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ
fɛn min ye an ka jamana ye Ala ye fɛnba d'an ma sabu dugukolo min n'a walankatalen bɛ ka dɛsɛ an bolo dugukolo in a jiriden a n'a sɛnɛfɛn de ka timi fo ka taa fɔ k'a to ten o ye Ala ka kɛ ye sabu ye Mali jiriden caman ye an kɔni ye pɔsɔnɛ caman bɛ yen jamana caman b'o don sɛnɛfɛnw na min bɛ se k'a to a ka ɲɛ Mali ta kɔni o t'anw fɛ yan sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sununkun nɔgɔ ye ani fɛn min ye nɔgɔ wɛrɛw ye n'i y'u fara ɲɔgɔn na dɔɔni k'a sɛri Mali dugukolo kɔrɔ i ka suma bi ɲa wa i ti kunnaya sɔrɔ a la i ti baasi foyi sɔrɔ a la tubabuw y'o dɔ bɛɛ o de kama fɛn min ye Mali minan ye a caman bi don avion kɔnɔ ka taa tubabu jamanaw kan Allemagne y'a dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu minnu ye wulikajɔ kɛ ka taa fara Madame Sek Oumou Sall kan Oumou Sall a kelen ma ko in kɛ o de ye Dramani Kulubali o ye coordinateur ye minnu ka wuli ka jɔ ye fɛn min ye jiridenw ba bɛ se ka don la cogoya min na Karim Togola agence de promotion exportation maa minnu bɛ minɛn ta ka bɔ kɔfɛ ka taa n'u ye maa minnu bɛ yen n'olu fana ye Mali yiriden ani Mali sɛnɛkɛfɛnw ta ka taa n'a ye maa 9 olu bɛɛ lajɛlen ye exposant ye maa wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ yen n'olu ye kodɔnbaw ye ani encadré maa 6 Apex Mali ani UMOSI nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Madame Sek Oumou Sall a ye kuma ta nimisi wasara sabula nin wulikajɔ ni nin sigi min kɛra nin de kɛra sababu ye fɛn min ye jamana ye ni k'a tɔgɔ bɔ kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ 2017 kana bila 2022 la Mali ye mangoro min ta ka bɔ n'a ye jamana kɔ kan ka taa n'a ye a ka ca a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mangoro a ye nafolo min na don jamana kɔnɔ a ko miliyari 18 miliyari 445 Mali y'o de kɛ chiffre d'affaires la jiriden la mangoro dama dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ye a ko fɛn min ye yiriden caman bɛ Mali bi minnu doni ka taa n'a ye jamanaw kɔ kan yiriden minnu n'a tɔni bi t'i jɔ bahirika la a nafolo min n'a bɛ don an ka jamana kɔnɔ a dagosi ka bon kosɛbɛ o tuma maa minnu bɛ yen n'olu kan ka wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ fɛn min ye Mali ye k'a fɔ fɛn min ye Mali ye fantan jamana ye sɔrɔ ti kɛ cɛsiribaliya don sabula an bɛ don min na ko bi nin kɛnɛbaden caman walankatalen bɛ yen n'i y'a boso ka sɛnɛfɛn k'a la a b'i laminɛ i yɛrɛ bi deli k'a fɔ Mali dugukolo yɔrɔ dɔw bɛ yen kabi fɛn min ye fadaraba kile fɔ bi maa ma danni mɔgɔ sen ma deli ka bila ye a bɛ fɔ o de ma terre vierge n'i y'o sɛnɛ ka ji k'a la a bɛ ɲɛ walahi badawolo in lajɛ dɔrɔn awɔ n'i bɔra Bamakɔ Bamasegu mun bɛ yen foyi ka bɔ Segu ka taa fɔ Moti mun bɛ yen foyi ka bɔ Moti fɔ Gawo fɔ Tɔmɔtu mun bɛ yen foyi ba bɛ nin bɛɛ rɔ terre vierge wa ji bolongoto ji bondonnen don a bɛɛ la ka taa awɔ yani transition ka ban n delila ka nin fura in di Ibrahim Boubacar Keita ma u hakili ma to a la a m'a minɛ a fɔ transition ɲɛmaaw ye baara kelen dɔr'u bolo o ye ka sɛnɛ don ba la u bɛ mun kɛ Jean Sedou i k'a dɔn tu n'as même pas besoin d'aller ayi kana fɔ non mais toi aussi tu vas dire ça c'est une stratégie n'i y'a fɔ sisan u b'a ta an tɛ wari sɔrɔ non tu me dis je vais dire au premier ministre non ala ci ne lamɛn sa ala ka ci min bɛ n bolo n t'o f'i ye nin ye nin kɛ fi sabilillahi n'i ka secret fɔ non ça c'est pas un secret ça c'est dɔ taa wari ɲini a la premier ministre fɛ je m'en fous n'a Mali bɛ a nafa sɔrɔ ka ban Dieu merci a ka Mali jagokɛlaw wele 1000 personnes il y a Mali kɔni kɔnɔ il y a plus de 1000 milliardaires aujourd'hui 1000 milliardaires a bɛ yen a k'u wele jagokɛlaw la a k'u wele k'u sigi palais kɔnɔ voilà Maju ba Seydou Sila Seydou Nantumɛ Ibrahima Jawara Ibrahima Karanyala Jean Passe baramuso Burama Doumbia kɔni a bɛ nafɛ de feere milliardaire kɔni tɛ e fana sa je parle de milliardaire c'est mon ami mais il n'est pas milliardaire ne de k'i ma n ko milliardaire don a tɛgɛ de ka gɛlɛn n'o tɛ milliardaire don bon nafɛn feerela don an b'o tɛ waritigi ye tamati ni jaba feere ba y'a fɔ wala i bɛ o fana an ka cogo di GDCM Jean Passe u ka ca Amadou Diadje Sangare ADS waritigi dɔw bɛ jamana kɔ kan Tijani Niang Habib Silaw i y'a faamu Abidjan Amadou Bayiba Kumaw bɛ yen a bɛɛ ninnu bɛɛ de wele ka n'u sigi 1000 opérateurs économiques voilà n ka stratégie filɛ k'a daminɛ nin dugu in na à peu près plus de 1000 kilomètres n b'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen buluko k'a bɛɛ kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye n bɛ courant sama ka taa n bɛ goudron sama ka taa min bɛ hectare min fɛ min bɛ hectare 1000 fɛ min bɛ 2000 fɛ i y'a faamu i seko ye min ye a bɛ na ni minɛn minnu ye n'o ye tracteurs ni camions ni kirikaraw ye a n'a kɛfɛnw c'est gratuit
Soumanger minou mina fait. C'est gratuit. Et je vous donne 3 ans. Et ni mi ngo kabe manyo de sene. Ni mi ngo kabe tamati sene. 3 ans. Mi ngo abi malo sene. Mi ngo kabe malo sene. Je te donne 3 ans. Mali ka labona aka exporter kata Mali ko fait. La stratégie, elle est simple. Tu n'as pas besoin de... Tu n'as pas besoin d'une licence. Mais Jawara ya damene. Jawara dame. Stone. Ah bon? Ah bon? Zere ni melon. 100 hectares de babulu. Kulukoro sera la. Aya beke zere ni melon. Eh ben tu vois. Sungalo la ka zere bo. Ka melon bo. Je le sème. Pomme de terre. Pomme de terre. Jaba. Oui. Tomati. Lui, il a 1000 hectares, je crois. Ben tu vois. 1 kilomètre à la ronde. Mais voilà. La stratégie dans ce pays-là, c'est très simple. Magasin Fleni à Bolo Sotiba. Magasin froid. Wallahi, c'est là quand reportage là kono. Mais ni pomme de terre coulée ba fiti mal. Et voilà. Fabi Foni. Et voilà. Voilà. Au tekalani de ngalani do walma diplôme bora Sorbonne de bora fena. Tu n'as pas besoin de ça. Ça c'est simple. Très simple. Wa Assimi Goïta secret de fallait flier de. Ou ka fa malgré qu'il faut ñini dunga fako. Wa ala vara. A to amagotala. Je disais, nous ne pouvons pas pour cadeau. Mais bon, c'est même nous comme un nouvel horizon Nyadangura. Na jara ana sefla. Je dis de cadre wulika jo boloka. Jatemina boloka. Ikado jakulu jugu do bi jamana ngono faka walangata ninga boy. Je dis de cadre chawni chawbi faranywanga lamebo ka ketu. Uko dema ko gorjigeni. Je dis de cadre musoni muso. Ikado lube faranywanga. Uko ludema ko lesbienne. Wala ma guini. Je dis de cadre ningo ngone abini kado bala jamana kono. Jamana nyemo uka wulika jɔn ni cɛsiri kɔsɛ in na ɲɔni sodi k'a dɔn a kɛra sababu ye min kɔni ye jɛjuguba dɔ ye i k'a dɔn bɔ ka ko kalama ɲɔni sodi k'a dɔn u kɛlen bɛ ka sow ta Bamakɔ yɔrɔ caman na ɲɔni sodi k'a dɔn nin dangadenya ko damada kama muso ni muso walima cɛ ni cɛ ɲɔni sodi k'a dɔn minnu fana b'o baara kɛ ka mɔɔw ɲɛ jira walima ka rendez-vous di mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ o damada muso kɔkisɛri kɔni muso kɔkisɛri kɔni tɛ nin ye i b'o dɔn tubabukan na muso kɔkisɛri ka fisa nin ye o i b'o dɔn tubabukan na ala a tɔgɔ ni filɛ ka bɔ nin ye proxénète voilà o de don Jean Zedou maa caman de minɛna nin ko in na sabula bɔ kɛra kalama cogo min Jean Sodi k'a dɔn diinɛma dɔw bɛ yen Jean Sodi k'a dɔn olu de laban nana kunnafoni in da i k'a dɔn ayiwa mɔɔw tulo kan kunnafoni jɛnsɛnnen sabula bɔ taara kɛ u ka réseaux sociaux kuma dɔw kan u bɛ téléphone ni fɛnw di bɔ kɛra o kalama o kuma de tele filɛ ka yanga a nana dɔn Jean Sodi k'a dɔn k'a fɔ min ye Sotiba kelen min ye ACE kɔnɔna Amudala ye Jean Sodi k'a dɔn Jikɔrɔni ka taa se yɔrɔ caman bɛ yen u kelen bɛ ka sow de ta ye Jean Sodi k'a dɔn so meublé diɲɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ɛlɛni olu kɔni ka baara ye k'a ɲɛ jira nin numéro in wele walima i ka taa nin adresse in na nin bɛ yen nin bɛ yen o b'a sɔrɔ cɛ a ɲɛfɔlen don cɛ ye ka ban min kan ka sɔrɔ o b'o sɔrɔ yen muso ni muso walima cɛ ni muso a sugu bɛɛ de don quoi. La hawla wala quwwata illa billah. Mali kɔnɔ yan. Jean Sodi kuma min ni nin ko in nana bolo da i k'a dɔn polisiso min n'o ye 5e arrondissement ye i k'a dɔn tribunal y'a ɲini olu de ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ nana jira k'a fɔ maa minnu ka kɔni bɛ telefɔni kan in na maa saba bonyanko Jean Sodi k'a dɔn o nana dɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tɛgɛ dara maa fila kan ka kuma surunya ye Jean Sodi k'a dɔn tɔ kelen dɔ o tɔ de ko aka kɔni kun diya o kuma kusukusu kɛ de Jean Sodi k'a dɔn a nanen yɔrɔ min mɔgɔw taara fɔ polisiw ye k'a fɔ karisa nana 5e arrondissement a ko kuma fɔ min ye chef de brigade de recherche commissariat 5e arrondissement Jean Sodi k'a dɔn e k'u ma don u ka ni wari ye de sabula tribunal sigilen don ka kow kɔnɔ u ye minnu minɛ k'olu datugu nka maa caman b'a la u y'olu bila Jean Sodi k'a dɔn ka kangari gɛlɛn don n'i yera nin ɲɔgɔn na wɛrɛ la i ka ko banna nka minnu kɔni ye kaana gɛlɛn n'o ye olu ye ko yɛrɛ juguma yɔrɔba ye u ye maa fila minɛ maa sabanan min n'o kun bolila n'o ye aka ye o nanen Jean Sodi k'a dɔn o ni wariba de nana ka se ka don chef de brigade kan Jean Sodi k'a dɔn a sina ka ko ɲami a sina ka ko ɲami ka se k'a fɔ ka kɛnɛ fɔ o ka papier o kɔni nin ba t'a la ka ko ɲami ten a ye PV allégé quoi min ye tribunal ye tribunal ko petu Jean Sodi k'a dɔn nin ko min filɛ nin nin bɛ se ka se a da de la sabula ni nin ko ninnu nana ɲami i k'a dɔn mɔgɔw bɛ taa kiiritigɛlaw de to a tiɲɛ u ni wari donna jugew kan u ni wariw y'a kɛ tan Jean Sodi k'a dɔn kuma in kɔni laban nana porokoto e ko 5e arrondissement na min ye commissaire min bɛ yen e ko commissaire ma gɛn de a ye berge chef berge n'a ma gɛn a bɛ tɔgɔ tiɲɛ s'a ma o
Ah, il a raison, hein. Quoi est bergen? Jean Sissoudi k'a dɔn communiqué in kɔni diɲɛsɛra sa ka kunnafoni diɲɛsɛ fa bɛɛ lajɛlen la bɔ kɛra kalama a ko an bɛ don min na ko bi Jean Sissoudi k'a dɔn tribunali u k'u bi baara de kɛ ka taa gun nin ko in na maa si den kelen den min bɛ to kɔfɛ. Communiqué tɛ de. Commune 5. Commune 5. Ouais, commune 5. Ça c'est Yatara. Ah, ayi. Ouais, commune 4 tribunal de do. Commune 4. Mais police so nye 5e arrondissement. Voilà. Ni mun ye sɛbɛn o ye Lafiyabugu police so ye. Voilà. Ni ye procureur Touré ka mɔgɔw de ye. Oh. Ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ a ka bi bɔli la. Daba tun kana bi ta an b'a bila yan.